An balimaw an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Mali kura taasira ta ko filanan an bɛ o kɛnɛ kan. Gouvernement ministre bɛɛ lajɛlen lamɛnni kɔ kelen kelen ka kɛ ni u ka baaraw n'u cogoyaw ye. Ani min do bi o ye an ka jamana ministre ɲɛma Dr Cheick Kokala Mayiga ye. Halisa walasa ka dɔ fara faamuyaw kan jamanadenw olu k'a faamuya ko ɲuman kama. Ayiwa ministre ɲɛma i ni se. Ani tile. An ka jamana bɛɛ cɛmancɛ fanga la a bi waatinin bɔ ka daminɛ kabini san 2021 kana se sisan ma yɛlɛma caman kɛra la dakun dɔw bɛ i n'a fɔ milila kana ko ani sariya taabolo ni a yɛlɛma kuraw ma kana se sariya sunba ma o n'a ɲininkali caman de bɛ yen nɔ an ka ɲininkaliw bɛna boli minnu kan dakun belebeleba 3 de kɔnɔ o baara kɔnɔ ni mɔgɔ minnu bɛna o ɲininkaliw kɛ o mɔgɔ fɔlɔ o ye an balimamuso Adel Samake ye. Adel Samake ni se. Marque ni se. Ale ye radio télévision Renouveau kunnafoni dila ye. Mɔgɔ filanan o ye Seydou Umar Traoré ye. Ale ye radio Bawule ɲɛmɔgɔ ye kunnafoni dila fana don. Seydou i ni se. Marque ni ɲakuma. Ministre ɲɛma an b'i fo. Ministre ɲɛma an ye kɔrɔfɔ kuntigɛ ka ban. Nka yan'an ka an da don kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na i ka kɛnɛyako bɛ cogo di? N b'a fɛ ka ORTM lamɛnbagaw ni a filɛlabagaw bɛɛ fo fɔlɔ. Malien bɛɛ fo. Ka f'u ye ko Ala barika la Ala n'u ka duwawu bi n fari ka ɲi Ala barika la. C'est vrai qu'il y a une semaine n fari kun man di ye dɔw yɛrɛ kun siranna fɛn wɛrɛ dɔ mais a nɔgɔyara sisan docteur de ye ne minɛ k'a fɔ ne kana taa baarakɛyɔrɔ la fo waati dɔ ka tɛmɛ donc olu yamaruya kosɔn ne sɔrɔ fo vendredi le 16 ne bɔra Ala barika la bi bi na n tɛ n plaigner foyi la. Halisa Ala ka dɔ fara kɛnɛyaw kan. Inchallah. An bɛ kuma dakun damadɔ minnu kan o dakun fɔlɔ ye an ka jamana lakanakow ye jamana lafasali n'a lakanali dakun filanan bɛ tali kɛ an ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw la dakun sabanan o bɛ tali kɛ yiriwaw la nasira bɛɛ lajɛlen fɛ ani dakun naaninan o ye yɛlɛma kura minnu bɛ senna cɛmancɛ fanga kɔnɔna na kɔrɔfɔ bɛ boli nin dakun naani de kɔnɔ nka ɲininkali misɛnninw b'a la an bɛ kuma di Seydou Umar Traoré ma hakili la ɲininkali b'ale fɛ fɔlɔ yan'an ka don kuma kɔnɔ. Premier ministre transition min ni an b'a la daminɛna a bɛ waati bɔ nka halisa dɔw bɛ sunɔgɔ la o ma kunu ne ko an bɔra min an bɛ taa min. Transition in an ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na o maliyɛnw de y'a kɛ n'i y'a ye jamana min la transition kɛra Mali Burkina Niger ni jamana wɛrɛ a bɛɛ lakanabaliya de bɛ base la l'insécurité. Mali ta in a kɛra san 1 san 2 kɔnɔ maliyɛnw kun bɛ ka a fɔ ka ɲɔgɔn wele k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko min b'an jamana a man ɲi. Ne yɛrɛ de article dɔ sɛbɛn le 30 avril 2020 o article kun ye mun a tɔgɔ ye l'heure de la désobéissance a sonné ko waati sera an kana sɔn fɛn bɛɛ ma o kɔfɛ élection nana kɛ tiɲɛni kɛra aw bɛɛ b'a dɔn maliyɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka wuli 5 juin ka mouvement kura dilan ko M5 RFP maa kelen ta tɛ maliyɛnw de hakilina don c'est pourquoi ne bɛ dɔ ye sisan u bɛ panpanpan la k'olu de ye M5 créé M5 maga si ma créé de maliyɛnw de ta don maliyɛnw hakilina de don dɔ bɛ yen min b'a la dɔ bɛ yen min tɛ kuma parce que a bɛ place min na o kan ka politiko man ka kan dɔw yɛrɛ hɔrɔnya la u t'a fɛ ka kuma mais min bɛ ka kɛ jamana la a kun digira maliyɛnw bɛɛ la an ka sɔrɔdasiw bɛ fa kɛlɛminɛnw tɛ d'u ma u b'u su don comme bagaw a filanan terrorisme min b'an ka jamana kɔnɔ a fɔra an ye ko force internationale n'an dɛmɛ ka terrorisme kɛlɛ k'a sɔrɔ 2013 terroriste kun bɛ Kidal 2020 terroriste y'an ka jamana n'i ye 100 sarala ta 80 la bɛɛ minɛna terroriste fɛ k'a sɔrɔ forces armées 50,000 de bɛ an ka jamana kɔnɔ maliyɛnw yɛrɛ kun découragera u ɲugura u yɛrɛ la olu ɲɛna ka foyi tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ
yurugu sera yɔrɔ min na journaliste bɛ tunu mɔgɔw t'a dɔn a taara yɔrɔ min na ko an yɛrɛ kun dabali banna donc maliyɛn wulila u ko fo ka dabila o mankan de tora ka kɛ juin juillet fo août o tora ala barika la sɔrɔdasiw cɛla dɔw sɔrɔla min bɔra min nana kɛlɛ in kuncɛ u ye peuple ka welewelekan de jaabi olu yɛrɛ nana fɔ jaabi in kelen a ye sira min ta maasi ma yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ san kelen kɔnɔ le 24 mai 2021 yɛlɛma kura nana dɔn o yɛlɛma in na CNSP o ye sɔrɔdasiw ɲɛmɔgɔw ani M5 o ye peuple ye min bila ɲɛfɛ o ye ɲɔgɔn ye u bɛnna ko dɔ kan ko lakanabaliya min bɛ Mali kɔnɔ pour que ka kɛlɛ fo n ka sɔrɔdasiw bila Mali ɲɛmɔgɔya la président ka kɛ sɔrɔdasiw ministre de la défense ka kɛ sɔrɔdasiw ministre de la sécurité ka kɛ sɔrɔdasiw a tɔ bɛɛ o ye gouvernance de ye sɔrɔdasiw ko M5 k'a lajɛ a bɛ se ka baara min k'o la premier ministre fana bɛ di M5 ma o don su fɛ de an bɛnna ko kan munna IBK bɔra fanga la munna maliyɛn wulila k'u b'a fɛ ka yɛlɛma don u ko k'u y'a faamu parce que kɔrɔlen an y'a papier de d'u ma ko k'u sɔnna ma sisan an ka bɛn dɔrɔn an ye min an ko sisan an bɛ bɛn ni la mais kumaw dɔ bɛ yen u b'a fɔ min ma ko CNT Conseil national de transition M5 tora ka mankan ci k'a ma sɔn a sigira cogo min na parce que mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ u nana u taara u yɛrɛ ma mouvement ma taara n'u ye mais bɛnkan kɔnɔ n'aw bɛnna fo an ka ko to ɲɔgɔn ta la o don hɔrɔnya la an y'a fɔ ɲɔgɔn ye ko an ka CNT kuma in bɔ an ka kuma la tuguni an bɛ yafa ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ ka taa ɲɛ parce que sisan mɔgɔ caman b'a fɔ ko CNT ko kɛra cogo min na a kɛra nin cogo de la o donc an selen M5 ye premier ministre choisi an mɔgɔ 6 de tɔgɔ kun dira siɲɛ fɔlɔ an tilala ka tɔmɔtɔmɔli kɛ fo an kɛra maa kelen o de dira sɔrɔdasiw ma président ye ne kunbɛn vers le 2 juin a ko ne ma ko ye lahidu min ta u bɛna dafa a ye ne wele don dɔ la ko ne ka yɛlɛ a fɛ n taara a fɛ a ye rebulu ɲɛmɔgɔw bɛɛ Algaba Saga Intala o ye sema ɲɛmɔgɔ ye Bilal Ag Sherif o ye Aga Sherif o ye MNLA mɔgɔ ye u ka chef d'état-major Najim ani u ka ministre fila min kun bɛ gouvernement la o ye ministre de la jeunesse ani ministre de l'action humanitaire n k'u ma n taalen Kuluba président y'u wele u ɲɛmɔgɔw 3 in nana président k'u ma ko y'a ni tɛnɛn nin de bɛna kɛ premier ministre ye a ma nommé fɔlɔ mais n b'a fɛ aw ka bɛn ko la a y'o fɔ dɔrɔn ne bɔra le lendemain ne y'u wele u nana ne fɛ a ye baro kɛ kosɛbɛ n k'u ma ko gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ kɔrɔn fɛ ne b'a kalama parce que hali min bɛ ansadi ɲɛmɔgɔya la ne ni ale ye école kɛ an ka waati ka surun ɲana donc k'u ma ko gɛlɛya min bɛ kɔrɔn fɛ ne b'a dɔn aw b'a dɔn ne b'a dɔn sisan an ka bɛn chance ba de sɔrɔla sisan aw ka premier ministre ala barika la malidenw de y'a proposé président ye a sɔnna ma aw fana gɛlɛya min b'aw kan ne b'a dɔn an ka bɛn sisan Mali bɛ taa ɲɛ an b'a fɔ ɲɔgɔn ye mais kuma kelen bɛ n b'o fɔ aw ye n'an bɛnna fɛn o fɛn kan pour que a ka waliya maliyɛnw bɛɛ ka sɔn a ma parce que maliyɛn qualité fila tɛ Mali la an minnu bɛ kɔrɔn fɛ an ma fisa ni minnu bɛ bɔ tile bi fɛ n'an bɛnna min kan an b'a yira maliyɛnw ne bɛ maliyɛnw dɔn fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ pour que lafiya ka taa jamana kɔnɔ maliyɛnw bɛ sɔn a ma
o don vraiment an ka baro tɛmɛna an ye photo ta ne yɛrɛ ɲɛna kun ɲɛna o dugusɛjɛ le vendredi 4 juin 2021 M5 RFA ye meeting ba dɔ kɛ o doro ye kuma barikamaw dɔ fɛ caman m'a faamu caman m'a faamu nkuma ko waati sera Mali n'a teriw bɛɛ k'a dɔn ko Mali kan ka lajɛ yɔrɔ wɛrɛ la pour que ka problème ɲɛnabɔ n'a ye sira in ta fana bɛɛ ka bila i hakili la a tɛna nɔgɔya an bolo an bɛ fiɲɛba dɔ kunbɛn sira la an bɛ tasumaba dɔ kunbɛn sira la a bɛna gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la mais an k'an jija an kana ɲɔgɔn bila hali minnu bɛ bi an k'u minɛ fo an ka bɔ tasuma in la an ka se yɔrɔ min na lafiya bɛ yen kabini o la minnu bɛ ko faamu u b'a faamu hakili min b'an la le lundi 7 juin 2021 président a ko ne ma ni ne ka investiture kɛra dɔrɔn an ka yɛlɛ kuluba ɲɔgɔn fɛ an taalen kuluba a ye décret signé a y'a di ne ma donc an ye baara daminɛ président fana tiɲɛ yɛrɛ la a ye hɔrɔnya kɛ a ye baara daminɛ fɛn fila kɛra o waati la fo maliyɛnw ka dɔn min y'an ka hɔrɔnya sinsin président ye wele don dɔ la a ko ne ma ko Nations Unies secrétaire général de y'a wele a kana kuma maliyɛnw tɔgɔ la sisan ale tɛ se ka taa mais ale b'a fɛ ne ka taa représenter mais yanni n ka taa n nana fɔ ko président ne kan ka mun de fɔ yan président ko ne ma ko ne dalen don e la hami min bɛ maliyɛnw la e b'a dɔn ala k'i dɛmɛ o ye fɔlɔ taara kuma min fɔ yan aw bɛ y'a mɛn balaba min bɛ ka magi ko ɲagami ne taara ci a da la o ne nana Mali la min bɔra la o y'a ye a daminɛ nin la a filanan i y'a dɔn gouvernement kura in sigira waati min na maa caman tun tɛ assise nationale fɛ dɔw yɛrɛ y'u ka papiyew dilan olu ni parti caman bɛnna kan ko assise man ka kɛ Mali la donc président ye wele don dɔ la ko ministre ma est-ce que assise nin bɛ se ka kɛ wa ko ministre caman b'a fɛ ka kuma ko ayi ni conseil des ministres banna an bɛna kuma fɔ donc ministre ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ne wele a ko ne ma assise ko in e ko di assise ko in na parce que maliyɛnw caman t'a fɛ n ko président yɛlɛma min kɛra Mali la maliyɛnw bɛ min ɲini o bɛ assise in kɔnɔ a filanan n'a ye assise kɛ hakilina min bɛ ne la hakilina min bɛ président la hakilina min bɛ an teriw dɔ la maliyɛnw hakilina bɛ fara a kan comme ça n'an bɔra assise la document bɛna sɔrɔ e bolo maa si tɛna tuguni k'a fɔ ko aw ye coup d'état kɛ min ka d'a ye aw b'o de kɛ aw bɛna fɔ ko maliyɛnw de y'a ɲini a ko ne ma o ye problème politique ye aw de b'o ɲɛnabɔ sisan an ka taa sɔrɔdasiw fɛ aw ye sɔrɔdasi ka Mali lakana ka institution lakana an taalen président ko bɛɛ ma ko débat wɛrɛ tɛ yen tuguni bɛɛ bɛ tugu ɲɔgɔn fɛ ka assise in kɛ ka tugu premier ministre ko k'ale b'a dɛmɛ a ka danaya b'a kan ne fana ko a ma a ye lakana sabati jamana kɔnɔ a ye institution lakana a tɔ bɛɛ ye politique baara de a y'o t'an bolo o ye fɛn fila président ye min kɛ n ye en juin 2021 ni danaya tɛ yen président si tɛ se k'o di a ka premier ministre ma kabini o kɛra ne ye n ka mɔgɔw wele k'u ma ko ne ye min ye sɔrɔdasi ninnu n'an m'u dɛmɛ c'est la dernière chance pour le Mali an ka ko bɛɛ kɛ u ka réussir n donna n ka bureau la la première semaine o y'a sɔrɔ ministre de la défense
u kun y'a ka ordre de mission bloqué k'a tɛ taa Moscou. Est-ce que aw bɛ se ka miiri aw hakili la ministre de la défense yɛrɛ bɛna audience la u t'a reçoit. Ne y'a ka ordre de mission signé. Deuxième chose, i n ka terikɛ dɔ wele o y'a sɔrɔ ne ale bɛ contact la kabini 2015 n y'a fɔ a ye ko min bɛ ka kɛ Mali la à long terme yani san 20 san 30 Mali nafa t'a la. Donc patriote de bɛ se ka na jamana la waati n t'a dɔn a bɛ kɛ n ka génération la ou bien kɔfɛ mais Mali tɛ se ka to nin la o. Donc an tora ka ɲɔgɔn ye juma o juma fo o don sera o don ne y'a wele ne ye n ka bureau datugu n ko a ma hey sisan waati sera an kan ka mun de kɛ pour que soldats n'u ka réussi parce que n'a y'u kelen to yen u bɛ soldats kɛlɛ la mais politique mɔgɔw bɛna a ko ɲagami bolo an kan ka mun de kɛ pour que u ka réussi parce que n'olu ma réussi ne yɛrɛ b'a considérer c'est un échec personnel depuis 40 ans ne yɛrɛ bɛ n sen bɔ fɛn bɛɛ la a ko ne ma n terikɛ e b'i kun fɛ ko kabini 2016 dɔ y'a fɔ a ye aw y'aw yɛrɛ sutura aw kana yɛrɛ sɛgɛn fu Mali ka segi kɔrɔ comme kɔrɔlen ka kɛ Mali kɔrɔ ye o tɛ se ka kɛ tuguni Menaka tɛ se ka bila tuguni ko parce que min bɛ Menaka kɔrɔ o ka fisa ni jamanabaw dɔ bɛ yen qui sont très riches o ka fisa n'o ye donc tubabu tɛ bɔ kɔrɔn fɛ maa si tɛ se k'u bɔ yen donc président b'a ka mandat kɛ a b'a di wɛrɛ ma an bɛ continuer mais k'a fɔ k'u bɛ bɔ jamana kɔnɔ a ko ne ma ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ko a ma ko e yɛrɛ e ko di a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ale dalen d'u la ko jamana tɛ se ka segin ko n ko alhamdulilayi a bɔra ne ka bureau la a taara an ma ɲɔgɔn ye fo bi donc o la o de ye situation min bɛ Mali la en 2021 maliyɛn ko lakana maliyɛn ko justice maliyɛn ko réforme maliyɛn ko organe unique maliyɛn ko accord d'Alger et la réconciliation o waati la an kuma bɛn la M5 kɔnɔ ani maliyɛnw bɛ dɔw ko k'u ka appliquer dɔw ko k'u kana appliquer ne kuma application intelligente o kɔnɔ la bɛɛ bɛ n'i ta sɔrɔ a la donc Mali situation de ye nin ye en 2021 maliyɛnw découragera jamana minɛna espoir si kun tɛ yen soldats ninnu nana u y'u cɛsiri u ye baara daminɛ ne fana ni n teriw ani M5 ɲɛmɔgɔw ani maliyɛnw bɛɛ minnu hakilila ye Mali ka taa ɲɛ a y'an cɛsiri k'u dɛmɛ le 7 janvier u ye discours dɔ kala an ye devant les gens devant les n ko président o ye gouvernement ka nouvelle mais ne kɔni bɛ min f'i ye a bɛ san 40 bɔ ne yɛrɛ min filɛ ne kun bɛ kɛlɛ la kun bɛ Ala deli don o don ne ni mɔgɔw de ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn an bɛ se ka koba dɔ kɛ Mali ye Ala de y'o kɛ a ye ɲɔgɔn kunbɛn le 7 juin kabini o bɔra ne ye n kali i y'a ɲini Ala fɛ a kana hakili wɛrɛ dɔn la pour que e ka se ka sika ne la an ka to ɲɔgɔn bolo fo an ka se a dan na donc Mali situation filɛ nin ye pour que u k'a dɔn parce que maa caman bɛ yen u t'a dɔn transition in bɔra yɔrɔ min na olu ɲɛna an pan dɔrɔn ka na transition sisan ne ɲɛ b'a la kɛlɛ caman bɛ yen a ye M5 de a ye Malien le Mali là c'est tous les Maliens. Ayiwa minisiri ɲɛma i y'o min fɔ an y'o faamu tiɲɛ don an bɔyɔrɔ ka jan an tɛmɛna sira caman fɛ gɛlɛya caman cɛtigɛla an ye dɔ faamu an bɔyɔrɔ ko la ani an bɛ taa fan min fɛ o kɔrɔ an kuntilenna an ye dɔɔnin fana faamu o la an bɛ na an ka dakun fɔlɔ la ka kɛ ni ko boloda cogo ye an bɛ fɔlɔ ka dakun min daminɛ o ye lakana ko ye an ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasiw tɔgɔla don an ka jamana kɔnɔ n'o ye janvier kalo tile 20 ye n bɛ se ka fɔ an ka finitigiw bɛɛ o don kɛnɛ kan jamanakuntigi ye o ɲinanta in bila min kɔnɔ o ye ko baara dafara e min ye minisiri ɲɛmaa ye baara dafara o bɛ faamu cogo di ani ɲɛfɔli cogo wɛrɛ jumɛn b'a la e bolo baara dafara kɔrɔ de b'a la Ala barika la
décembre 2021 ne b'a fɔ min ma ko la grande offensive militaire ala barika la an n'an ka chef suprême des armées n'an ka ministre de la défense ne b'a fɔ a ye ko l'homme tranquille an y'a daminɛ a y'a dɔn terroriste bɛna mɔgɔw faga o waati la mais sisan a ye insécurité bila u yɛrɛ ma ka se dans les sanctuaires du terrorisme à partir de mi-2021 au waati de la les ministres du gouvernement olu fana ye assise boloda o bɛɛ banna le 31 décembre président ye mɔgɔw bila ka taa a y'a dɔn 2021 ne bɛ min fɔ aw ye o waati la n'i ye maliyɛn 100 ta peut-être 95 u kun dalen t'a la fewu ko Mali bɛ se ka segin Kidali tuguni u b'a fɔ min ma ko Mali teriw olu fana kun tɛ da la o mais maa damadamaw bɛ min dalen do a la soldats ninnu dalen do a la président dalen do a la ministre de la défense dalen do a la directeur des services de sécurité dalen do a la CNT ɲɛmɔgɔw dalen do a la lakana in an ye Kidali minɛ don min na an m'o kuma fɔ maa si ye dɛ parce que Kidali minɛni maa kun dalen t'a la fo Kidali ka minɛ donc Kidali minɛna don min na o de kama président b'a fɔ ko baara banna mais ka jamana jɔ o ye maliyɛnw bɛɛ parce que b'a dɔn ni gɛlɛya bɛ so kɔnɔ ni tasuma bɛ so la sodenw tɛ n'u sigi k'a fɔ jɔn de ye tasuma don a la Mali dun la samili ka ca n ka jamana kɔnɔ n'an kun tora la Kidali tɛ minɛ. Ministre ɲɛma an y'o faamuya tiɲɛ don Kidali kun ka gɛlɛn Kidali sɔrɔla nka Kidali dɔrɔn tɛ jamana marabolo dan ye marabolo tɔw lakanako yɛrɛ bakuruba la e bɛ se ka mun fɔ an ye a bɛ danga jumɛn na. Lakanako in pour que maliyɛnw ka faamu baarabaw de don an y'a dɔn fanga in bɛna don min na Mali la 80% du territoire s'était pris par les terroristes. Kɛlɛ in nana centre la dɔ kɔnɔ ni fulaw bɛ ɲɔgɔn faga u nana ni kɛlɛ ye centre la pour que an ka ɲina kɔrɔn fɛ ko dɔ kɔnɔ ni fulaw bɛ se ka ɲɔgɔn faga cogo di mais an y'a faamu u taara ka tasuma don i sen la pour que i ka ɲina i bolo kɔn jaja an nana min sɔrɔ u ye min tigɛ ka bɔn la y'a ye u ka état sigi yan nafolo bɛ bɔ sanu bɛ bɔ fɛn caman bɛ bɔ o bɛ taa min maa si t'a dɔn dɔɔni bɛ bɔ a bɛ di maga damadaw ma minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ panpanpan la min bɛ maga politiciens b'u la soldats b'u la juristes b'u la fɛn caman b'a la jamana kun bɛ désagrégé fulaw bɛ ɲɔgɔn faga ani dɔgɔnɔw fo jamana bɛɛ bɛ tiɲɛ an ye jateminɛ kɛ an nana sɔrɔ jaja u b'a fɔ min ma ko force internationale minnu bɛ Mali kɔnɔ jaja u bɛɛ ils sont indépendants comme les 5 comme n'i ye mɔgɔw les doigts la n'i y'u ta i b'a fɔ k'ils sont indépendants mais avec les bras la a bɛɛ ye kelen o jaja balaba dɔ bɛ yen a baladenw de ye ninnu ye ko Takuba a ye Takuba in ci ka bɔ n ka jamana kɔnɔ Takuba nalen yamariya kun t'u bolo an nana jate jaja Union européenne kun b'a fɛ ka Menaka cercle yɛlɛma k'a kɛ base d'entraînement des forces spéciales des pays européens n'o tɛ u tɛ foyi kɛ Mali la u b'an bali fo n'an b'a fɛ k'an b'an pankuru bɛ taa yɔrɔ dɔ la u ko k'an tɛ taa ko entraînement nocturne de Takuba an y'u gɛn foyi ma bɔ a la u ko k'an tɛ se k'o kɛ an y'a kɛ a filanan an taara G5 Sahel G5 Sahel yɔrɔ min na aw bɛɛ b'a dɔn fo ne b'a fɔ min na Ala ka hinɛ a la ka da yɔrɔ suma G5 taara nin cogo de la G5 kɔfɛ ko Barkhane u y'u labɛn parce que u ka base ba kun bɛ Gawo olu ɲɛna k'olu ka naga soldats bɛna ɲɔgɔn ci ɲɔgɔn la jaja olu ma min dɔn ko kɛlɛ in soldats kɛlɛ dɔrɔn de tɛ donc kibaru ye M5 mɔgɔw y'a organisé u y'u gɛn k'u bunte ka bɔ Mali la la nuit fo bolila
u selen an sɔngo dɔw ko k'olu bɔra Mali passation ma kɛ o la donc barika gɛnna ka bɔ Mali la maintenant ko balaba min bɛ ordre d'u bɛɛ ma an b'u occuper ale de la o ye MINUSMA ne ye kalo 2 kɛ mission étrangère bɛɛ bɛ na ne so bureau la u bɛ kuma ɲuman fɔ n ye ko vraiment e ye civil min ye tu es très intelligent e bɛ sɔrɔdasi ninnu fɛ o bɛɛ ka n da sumusumu k'a dɔn MINUSMA in bɛna gɛn ou bien a tɛ gɛn ne fana b'a fɔ an sigi sɔɔni an ka ministre des affaires étrangères bɛna kuma don dɔ la Asimi y'an wele a ko maintenant peuple b'a fɛ MINUSMA ka bɔ n ka jamana kɔnɔ aw yɛrɛ b'a dɔn u bɛ min na an b'a kɛ cogo di donc a ye décision ta ko MINUSMA ka taa ka bɔ n ka jamana la ko MINUSMA ka taali o kun ye aw ka défi dɔ ye aw sera ka mi relever wa an y'a dɔn ko tant k'olu ma taa jamana tɛ hɛrɛ sɔrɔ an ko k'u ka taa u nana munumunu don a la fo Russie y'a ka poids bɛɛ peser fo y'a décider Russie k'u ma k'u b'a fɛ u ka bɔ n ka jamana la pour que aw bɛ t'olu fɛ donc u ye décision in ta mais u ko dɔw ko Maliens ninnu u bɛ panpanpan la dɔrɔn u bɛ mankan la MINUSMA tɛna bɔ Mali la o parce que Afrique jamana dɔw bɛ yen kabini 2018 a fɔra ko mission internationale ka b'u ka jamana la mais mu se k'u bɔ yen n k'u ma ko u ma faamu les Maliens c'est pas comme les autres jaja u taar'u labɛn bɛr ko n'a nana bɛr an bɛ échouer n'a échoué yen yɔrɔ la a banna an fana y'an labɛn u nana don bɛr k'a bɛɛ fa a ye ɲɔgɔn disi minɛ o yɔrɔ la min bɔra la aw ye y'a dɔn donc maintenant an y'an labɛn ka taa Kidal u ye min kɛ en ce moment ko Mali population fo an ka retourner u ka ɲɛmɔgɔ ninnu kɛlɛtigilaw de don donc an ka civil yɛrɛ attaquer pour que u ka muruti bateau de Tombouctou ka mɔgɔw faga la ka Tombouctou bila en otage ani Gao jamana wɛrɛ ka agent secret de y'a kɛ pour que ka Maliens lamurti Ala barika la o de la n bɛ Maliens fɔ Tombouctukaw Ararosukaw Gundankaw Gawokaw a si ma yɛrɛ yɛrɛ u tor'u ka place la o kɔfɛ an nana Kidal minɛ an nana Tisalit minɛ an nana Aguelhok minɛ an nana bɛɛ minɛ yɔrɔ dɔ la an ni MINUSMA bɛ bɛn ko an bɛna ɲɔgɔn ye 10 heures ou bien 8 heures ka bɔ an bɛna u b'a fɔ k'olu taara kabini 6 heures ko mun na ko parce que lakaniya baliya de bɛ yen aw nana Maliens lakana aw yɛrɛ ko k'aw lakaniya baliya de bɛ yen kan jaja u bɛ mun kɛ su fɛ dogo la u ye arme lourde bɛɛ di terroriste ma k'olu yɛrɛ lamurti donc n'an nana terroriste bɛna faga ka Kidal yɔrɔ bɛɛ miner mais olu tɛ min dɔn an bɛ coopération min la an b'u bɛɛ ye su fɛ donc u taalen u ye blindé minnu di a y'u bɛɛ ci kelen kelen u ye yɔrɔ min minɛ an ka soldats y'a déminé u donna Kidal fiɲɛ ma wuli ka ban fan kan kabini o la fa donn'u la o dɔw yɛrɛ bolila ka taa Faransi u bɔra Faransi ka na Algérie u bɛ yan de an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o n'Ala sɔnna. Premier ministre i bɔra k'a fɔ an ka armée ye cɛya min kɛ an ye minɛn caman sɔrɔ bi malidenw bɛ waso ni u ka armée ye kosɛbɛ nka n'i ye Mali ta k'a lajɛ Mali ka bon halisa yɔrɔ dɔw bɛ kule la lakanabaliya la n bɛ misali ta Bajangara mara kan kɛrɛnkɛrɛnyana Bankas ani waati laban in na Segu mara la Ɲɔnɔ ani Kɛmasina yala halisa baaraba jumɛnw bɛ armée kan ka minnu kɛ walasa jamanadenw ka lafiya min ye Mali sɔrɔ i n'a fɔ banabaatɔ i sen b'i dimi i kɔnɔ b'i dimi i tulo b'i dimi yɔrɔ bɛɛ b'i dimi olu ɲɛna a bɛ se yɔrɔ dɔ la bana in bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ n'i faga Ala barika la a ye dɔgɔtɔrɔ ɲuman sɔrɔ min ye analyse kɛ a ye bana in cogo faamu a ye ordonnance sɛbɛn ka di Maliens ma o ye n ka chef suprême des armées
président de la transition. Ayanga ministre de la défense. Ani anga chef d'état-major ani soldats yu. U y'a faamu ko bana in fo an ka jɔnjɔn de sɔrɔ. Jɔnjɔn in sɔrɔla don min na maintenant yɔrɔ min bɛ bana fo an k'u furakɛ dɔɔni dɔɔni. Maintenant u ye min kɛ bana bɛ yɔrɔ min na u b'a juguya pour que jamana lamurti. N'o tɛ Bandiagara filɛ nin ye centre yɔrɔ filɛ nin ye kɛlɛ bɛ yɔrɔ la depuis 2017 fo bi. Mais comme bana in n'a y'i sɔrɔ waati min na i b'o waati de jate o. Donc comme an y'u ci yɔrɔ bɛɛ la sisan u y'u yɛrɛ organiser ka taa n ka jamanadenw attaquer yɔrɔ la pour que k'u jawuli. Parce que min b'o kɛ jaja i n'a fɔ zon i y'a bolo minɛ i ka sac kɔnɔ a bɛ k'i ka fɛn suɲɛ. An y'a bolo minɛ a kɔnɔ an y'a filmer a bolo b'an bolo an ta di zon ba in an taara yɔrɔ la k'an b'a yira mɔgɔw la. Mais sariya min bɛ yen pour que ka zon in yira bɛɛ la fo bɛɛ ka sɔn. Ale dun bɛ mɔgɔ minnu na min bɛ sɔn donc u ye veto poser k'o tɛ se ka yira. Donc o prévu b'an bolo kabini sisan hali sisan ne bɛ message ci u ma tuguni vraiment an b'a fɛ k'an ka prévu di. I tɛ se k'a fɔ ko e bɛ diɲɛ dɛmɛ pour que ka na ni lafiya ye diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka terroriste dɛmɛ maliyɛn faga. A ye muɲu dɔɔni ko in bɛna ban inshallah. A ye Kidal ta mais k'a fɔ fankan kɔrɔ mɔgɔw da tɛ don kuma la a tɛ se k'a fɔ parce que olu fana ye maliyɛnw ye. U y'u fara ɲɔgɔn kan u y'u hakili jaga u ko mun de kan ka kɛ sisan France kɔnɔ. Kɛlɛ fɔlɔ k'u ye minɛ France jugu minnu bɛ kɛlɛ kan comme an bɛ terroriste an k'u bɛɛ kelen kelen bunte k'u bɔ an ka jamana kɔnɔ u ye san 2 kɛ o kɛlɛ la o. A filanan an ka ko bɛ kɛ ka dumuni di an ka jamanadenw ma. A sabanan an ka ko bɛ kɛ jamanadenw ka tɛ ka taa ka segin ka sɔrɔ u ma siran. N'i ye jateminɛ kɛ Russie ta ne bɛ se k'a fɔ u ye anglais ni n t'a fɔ parce que yɔrɔ ka jan pour que k'a faamu o de bɛ Mali la sisan o. Donc sisan ka terroriste ninnu bunte k'u ban ka jamana la kelen kelen ne tun b'a fɛ ka mɔgɔw féliciter. Donc min bɛ Mali la sisan aw bɛ muɲu dɔɔni. Les militaires sont décidés. Ne bɛ histoire kɛ n bɛ to k'a f'u ye Mɔnɛ bɔ denw n bɛ to k'a f'u ye c'est la colonne vertébrale du Mali. Tant que il m'a armé kari i tɛ se Mali la. N bɛ to k'a f'u ye aw bɛ bataille de perdu mais an bɛ guerre gagné. O kuma ninnu mɔgɔw t'a faamu ne b'u fɔ yɔrɔ mun na ne b'a dɔn ko sɔrdasiw b'u lamɛn o. N'i y'u lamɛn e bɛ yɛlɛma o. An yɛrɛ b'a dɔn kɔrɔlen an ka mɔgɔw kɔrɔba an ka les griots la olu de bɛ chanson baw de kɛ pour que mɔgɔw ka taa kɛlɛ la. E yɛrɛ bɛ siran. Donc a ye muɲu dɔɔni yanni waati dama dama n'Ala barika la an ka sɔrdasiw bɛna n ka hɔrɔnya in dafa ka segin ma fewu. Anw bɛ bɛn de kɔ o bɛnko kuma la ni wagati in na n b'a dɔn aw ye baara dɔw bila sen kan n'o ye malidenw yɛrɛ dama ka sigi ye dialogue intermalien an b'a ye bɛnkanw bɛ kɛ kuma camanw bɛ kɛ nka an bɛ fɛ min ka sen sɔrɔ o tɛ sen sɔrɔ. O laban min ni ɲɛma sɔrɔ o la n'o ye accord d'Alger ye an b'a dɔn an ni maa dɔw de y'a tigɛ nɔ bila aw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ min fɔ n'o ye malidenw yɛrɛ dama ka sigi olu kunna ko tɛ o ye. Nin kɛnɛ min sigilen filɛ u bɛ sama ka don a la cogo di n'u nana u na don wa ani e dan b'a la k'a fɔ nin dialogue in na kɛ sababuya ye ka bɛn badala di malidenw ma wa. Mali kɔnɔ anw tɛ n ka histoire dɔn tubabu ninnu b'u profiter de la ka hakili de yɛlɛma n b'a fɛ mɔgɔw k'o de faamu kɛlɛ min bɛ Mali la depuis 1963 a damadaw bɛ hakili de bɛ yɛlɛma u bɛ information d'u ma u bɛ baara kɛ ni information ninnu ka sɔrɔ nkalon don misaliya la en 1958 an bɛ taa indépendance la don min na Mali ko k'a bɛ Algérie dɛmɛ France président a ka lettre bɛn bɔra ko Modibo Keita ma président n'aw ma Algérie bila an tɛna yafa ma
gɛlɛya bɛna u sɔrɔ Modibo ma sɔn a ma kabini o ma kɛ ko k'u bɛ tasuma don an ka jamana kɔnɔ c'est comme si ça parti dama dama bɛ o ko fo ma kɛ transition kɔnɔ mais u bɛ se k'a fɔ donc u bɛ taa mɔgɔ dama dama voir ka information min d'u ma min tɛ tiɲɛ ye u bɛ baara kɛ n'a ye u nana fɔ ko tile bimɔgɔw tɛ kɔrɔnfɛ mɔgɔw fɛ kɛlɛ wulila nin cogo la parce que waati dɔ la fana il faut k'aw ka faamu Mali gouvernement ɲɛmɔgɔ min bɛ baara kɛ kɔrɔn fɛ u ka baara a ma ɲɛ dɛ ne filɛ nin ye ne ye école bila 1971 à cause de l'injustice parce que administrateur ni juge dɔ bɛ yen u bɛ min kɛ kɔrɔn fɛ i da tɛ se ka don a la o fana bɛ yen o fɛ tiɲɛ n'o bɛ yen n'o farala fɛn wɛrɛ kan mɔgɔw bɛ sɔn a ma o mais tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye 1958 Mali bɛ taa indépendance la don min na les tribus du nord en majorité 9 chefs de tribus u ye ɲɔgɔn da lajɛ u ye Soudan ministre de l'intérieur Mamadou Madera Keita u y'a wele Algaba Saga Intala min bɛ kɛlɛ la bi a mɔkɛ Tahir Illi ala de ye kuma ta a kuma ko an nana an minɛ ɲɔgɔn fɛ k'an coloniser a y'an bila ɲɔgɔn fɛ an t'a fɛ u ka fara a filanan an ni tile bi mɔgɔw an ye balimaw de peut-être différence dɔ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais an bɛɛ ye kelen an yɛrɛ ka fɛn bɛɛ bɛ taa olu fɛ olu fana bɛ fɛn bɛɛ an fɛ vraiment a y'an to yen an ka ɲɔgɔn fɛ o de kɛra c'est pourquoi ne b'a fɔ bi an gagnena Kidal maa si kana bila an kunna k'aw gagnena ko bana de o de kama dialogue intermalien président y'a sigi don min na ne yɛrɛ ko nisɔndiyara parce que an bɛ min kɛ sisan e burudamɛ o e arabu o e kasonkɛ o e senufo o aw bɛ ka sigi aw ka bɛn min na an b'o di bɛɛ ma bɛɛ ka kɛ kelen ni gɛlɛya don burudamɛw kan an k'a dɔn ni tiɲɛ don an k'a ta ni dɔ bɛ arabu kan ni dɔ bɛ senufo kan an k'a kɛ pour que nin ze in na a kana kɛ ko mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ parce que kɔrɔlen c'est des jeunes u ye kumaw kɛ ka taa Algérie u bɛ mɔgɔ munumunu i y'a dɔn avant on disait les femmes les jeunes bɛɛ bɛ taa Algérie et femmes ni jeunes ko b'a la o c'est une affaire de spécialistes o de bɛ kɛ sisan et puis n'a kɛra fana an b'a lajɛ c'est pourquoi ne dalen don ko min bɛ ka kɛ sisan en tout cas an bɛ Ala ɲini a ka kɛ kuma laban pour que Mali ka se ka taa ɲɛ. Ayiwa minisiri ɲɛma an ye an ka dakun fɔlɔ n'o ye lakanako ye an ye dɔ fɔ o kan an bɛna dakun filanan la n'o ye an ni jamana wɛrɛw cɛ ye sira caman bɛ an ni diɲɛ mɔgɔ tɔw cɛ i n'a fɔ min sira b'u n'an cɛ cogo min na Mali ye i sen bɔ bɛnkan dɔ la ni o ye accord ye min sigira sen kan cɛ labɛnni ni bɛn sabatili kama Mali kɔnɔ ni a bolonɔbila kɛra yan nka hakilinaw taara Algérie Mali y'i sen bɔ a la Mali labanna k'i sen bɔ CEDEAO la ani fana Mali ni a sigiɲɔgɔn jamana dɔ farala ɲɔgɔn ka jɛ dɔ sigi n'o ye AES ye ni yɛlɛma ninnu sigikɛlen tun tɛ ni ninnu de ye wa o bɛɛ kɛra parce que a ye jateminɛ kɛ an ye situation d'ensemble de lajɛ an nana min sɔrɔ u ye ja min don Mali kan n'an kun m'a tigɛ ka bɔ yen Mali tɛ se ka foyi kɛ o Faransɛw bɛ ko k'u an b'a fɔ ko Faransɛw de y'an ka jugu ye i y'a dɔn ne ye kumaba in fɔ Faransɛw ma à New York don min na Algérie président a y'a ka ministre des Affaires étrangères don avion la spécialement de l'aéroport a nana ne ka bureau la ko nana u ka président foli fɔ ko Ala ka barika don a la parce que an sera ka min fɔ nin filɛ nin ye olu t'a dɔn ni maa wɛrɛ bɛ se k'o fɔ diɲɛ kɔnɔ o de kama an bɛnna kan a tato n ko l'Afrique c'est le berceau de l'humanité l'Afrique sera le tombeau du colonialisme colonialisme bɛna an bɛna su don Afrique o nisɔndiyara a ye avion ta a président fo a taara so ani mɔgɔ minnu taara le bateau Tombouctou ka taa mɔgɔw faga
CEDEAO réunion ko hali ma kuma fo ONU la Conseil de sécurité ma se ka résolution e mogo sara be yade ka sorondron ambe condoléances blakata malioma dogo ko te sebe e we minke mogo min ko kuya malion faga be boli kata France an yere ya do ni France agence secret be réunion ke abul kelen fana awfe ka base créé ko base dima katila ka Assimi Bele ayna négociation ke oduma ante histoire famu Assimi ko kante tayoroshi cette fois-ci ambe barake au Mali katila ka munke pour que kan lasira ka Mali ma bado wele wulfe est-ce que awa kila bi Assimi Goïta be se ka Algérie misiri ba nyemo wele aka bureau la ka masala naye Algérie ka problème ka soro ama fo Algérie ma fonye hali musarana o be an ya famu ko be ka pression kon donc CSP ka pression banka France ka pression banka communauté internationale pression banka nulu fana yuta faraka donc an bena asege andun jolende comme ma shi an fo Algérie ma antita yoro shi an yere benen ga négociation ga Mali kono ka laban ka tle ala barkala machite malla tuguniwo e bine kankar da be mawo ma ni tugura ka Mali tonyo ikera jamana o ikera jamana tigiyo ala tatu bolo kuma ba min be fe ka fonni la odeni ministre Ɲama an ye badenjɛkulu dɔ sigi Mali ni Niger ni Burkina ka tɔgɔ da ko AES jɛkulu in sigilen ma bɛn an sena tɔn ma n'o ye an ka tɔn kɔrɔ ye CEDEAO i ko an bɔra la u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ caman tigɛ an kama sabu dugutigi denbɔgɔ ale ni sigi tɛ bɛn jamana dɔw yɛrɛ bɛ u commencera k'an ka jamanadenw gɛn dɔw ko u y'an bali u ka da dumunifɛn dɔw donni n'an ka jamana kɔnɔ yala n'an m'an jija AES ko in tɛna kɛ koba lankolon ye AES ko in ala barika la yani san dama dama ne kun dalen do la a bɛna kɛ kobaw de an bolo n'aw y'a faamu kuma fila fɔra le dernier moment kuma saba an ka président ko le 16 janvier 2021 k'u y'a wele ka bɔ kɛnɛ ma ko min bɛ kɛ Mali président Mali président de l'Assemblée ani Mali premier ministre k'u b'u sugandi k'u tɔgɔ d'a ma comme soldat su da tɛ kuma a t'u tɔgɔ fɔ ne b'u tɔgɔ dɔn min kɛra pour que ne kana kɛ premier ministre ne yɛrɛ b'a dɔn donc olu degira ka mɔgɔ sugandi min b'u ka baara kɛ Niger président ko gɛlɛya bɛ Niger la don min na ko Europe jamana dɔ y'u wele k'a bɛna kuma n'u ye k'a lajɛ n'u bɛ se ka bɛn ko Faransi président y'u wele ka pɛrɛn-pɛrɛn an kunna k'a fɔ a ye a k'a bila hakili la Niger ye Faransi ta ye u kan'u da don Niger ka kuma la tuguni ni mun donc nous u degira nin de la o donc olu ɲɛna AES nin bɛna kɛ nin da e ma ye u ye mɔgɔw labɛn k'u bɛ bin Niger kan an ye déclaration que le 28 janvier mɔgɔw t'a dɔn a ma fɛn bɛɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna u y'u labɛn jamana kelen fɛ k'u bɛna bin Niger kan ka ɲɛmɔgɔ ninnu bunte ka bɔ yen parce que janfatigi dɔw b'u bolo olu ɲɛna comme dɔ bɛ Mali la o an ɲɛ b'u la o u ko n'i y'a ye u bɛ ko k'u bɛ sariya ta ka na bi an kan c'est que an bɛ u ka jɛkulu la o tuma an bɛ bɔ an fana kuma aw kelen tɛ bɔ dɛ Burkina fana ko aw kelen tɛ bɔ siɲɛ fɔlɔ u ko k'u bɛ bi aw kan an ko ko min bira aw kan ni min magara aw ka cheve kelen la an b'a kun digi kelen bɛ taa yɔrɔ jan an bɛ segin o kan tuguni an bɛ bɔ CEDEAO la ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra la foyi tɛna bɔ a la n bɛ misali dɔ d'aw ma kɔsa in na ne ye calcul dɔ kɛ parce que ne ka mɔgɔ minnu bɛ conseil d'a ma u ka ca u bɛ yɔrɔ caman la ne bɛ conseil minnu fɛ jamana dɔ bɛ yen k'u bɛ sanu importer ka bɔ Mali la
Donc, ou tara dans la bourse d'un pays de l'OCDE. Il y a des mis importés tigi ou des foyers à la bourse. Ne min soro. Jaja sanu be bimbe bo malila. Uyo warita ka yira. Mali administration et sanu min fo kuba exporter ka tawlu fe ne yota. Ne yo différence ke. Est-ce que aw don différence min be ulu chiffre flying. C'est le budget du Mali. Mali veut même film dépenser dans toute l'année, toutes les recettes budgétaires du Mali, les recettes intérieures du Mali, 2600 milliards. Différence mimbe ou sam flan nyon au kaboni 2600 milliards. Donc il va donc ni nana ordre que dans l'AES, il y a ni san dama AES mogo benafo kulu de kulu ka farian ka teme beka o ye kele ni ya domaine chaman laje ne ko dalen douala ko yani tamatle dama u bena laje ne reta do ni u ka sanction ni tele dama nu tenu boyi parce que uma foi sorala u ye gele adron de sorala u kumba fe ka gele asiama ça c'est l'arroseur arrosé u kumba fe ka jiflanka finalement jifli la lu reka u kaman karina. Donc, vous can la faire ante bi machika, ante machitoro, mais vous can toy. Ayo, Ministre Nyama, anye ayesi kungan kuna fono famu, an jera bara nasira chama fe lakana ko bala, jamana nyata sira bala, sinima siningo bala. Onga a worko yi mbe chogodi. Président beto ka fen dama ou fe. Fo ne bu analyser. Ako beki jo ijo yorala. Beki jo yorofa. Aye su kono, anga spécialiste be. Aye min confiu la kuka étudier. Abeke dominer, abeke chogomina. Parce que andelila ka do ka wari yelemao. Mais aya ke korole amediatimne bakeo. Donc anga erreur laje. Hali aye si nyemogo. Burkina Premier ministre ne a foye o dondola. Ambe fen wo fenke ange jatimine ke min nana anye pourquoi ou ka alliance tiena au début il y avait l'alliance Haute-Volta Mali Sénégal pourquoi tiena parce que peuple kelen de do aye monnaie yelema kaba wadi jelema si ça chama mba fukanga wadi jelema anga to beki joyorola anga spécialisou minnu be wari ko ñanabo minnu be sanu ko ñanabo be barala nutla bara do domina be tayira président président politique mo do ko Mali tora kelena kwa isolé la u be ka mo chama lasran yala bi aman kelena wa anga diplomatie be chogodi ani jamana taw ni ñonche che ulu de isolé la o mo gon mi mbafo kan isolé la ale de isolé la ta kalama ambeta ala kunu aka wuli jona note train beta ka toide parce que refondation train ne a fo benyana ni mada kono ka kumake abeta ki toide na tara fana te sigiko donc yani ka to ka kuma fo sur le perron da kono folo ni maçon ibebo minum ba fo ko Mali est isolé ils sont en train de dormir train tara maintenant aux Nations Unies c'est des sanction mintanka utaranaye uyu filika ta tiroir kono buto ka fo ko galon hali na mena bulla ni tien wula telekele aba sialaw le haut représentant de l'Union européenne pour les affaires africaines Joseph Borrell ko sisa ni reson kanga ta lajeli ke ale ni Afrique jamana no minun kelela uka ese kabe o hey et de bofo et ma fo ici mi des affaires saines nan fait abora yankata Afrique du Sud o Joseph Borrell krende ko africain nous yere mo mindo au Congo il bese ku manipuler rapidement donc lutu jatere o kele coup d'état kelen Gabon o Joseph Borrell kele o de Europe ministre des affaires étrangères ministre de la défense ka fouye
ko bɛɛ kun b'a dɔn ko mankan bɛ Gabon donc min kɛra yen ani Mali ta tɛ kelen o Joseph Boré kelen a ɲinɛna min bɛ Mali la kabini 2018 o Joseph Boré kelen de nana ko au lieu ka wariba di Ghana ma ka étude de la ka centre de santé ni école jo ko ka taa 600 millions d'euros à peu près 40 milliards ko duma ka kɛlɛminɛnw san kɛlɛminɛnw contre quoi le terrorisme kɛlɛminɛnw bɛ san yɔrɔ jumɛn u bɛ san olu de fɛ c'est-à-dire ninnu b'an jate comme bagaw quoi u ka service de renseignement ɲɛmɔgɔ ne yɛrɛ y'u lamɛn ko AES jamana ninnu la kɛlɛ tɛ se k'u bin tuguni an ka kɛ soft an ka situation dɔ ɲini k'u faga olu ɲɛna ko an tɛ ko faamu donc bɛɛ bɛ segin ka na dɔɔni dɔɔni o ne tora k'a fɔ diplomate de en 2022 n k'u ma personne ne doit sous-traiter les problèmes du Mali n'i b'a fɛ ni Mali ka bɛn e bɛ na maintenant c'est dans notre constitution à l'article 34 n'i b'a fɛ ni Mali ka bɛn i k'a dɔn que le Mali est un état souverain i k'a dɔn que Mali b'a ka intérêt partenaire choisi i k'a dɔn Mali b'a ka intérêt défendu n'i ma sɔn ma halas an ka fara ɲɔgɔn na u bɛɛ bɛ segin ka na dɔɔni dɔɔni CEDEAO yɛrɛ ne t'a dɔn min bɛna kɛ mais de dalen don a la ko yanni waati damadɔ hali a tɛ mɛn u ka sanction kolo ninnu u bɛ n'u bɔ yen mais u b'a sɔrɔ c'est l'eau versée o b'a sɔrɔ an kɔni taara ka yɔrɔ jan parce que AES segin tuguni o AES ka segin ko an tɛ segin maa si kan parce que n'an taara ɲɛfɛ o de b'an ka ko ɲɛnabɔ. Minisiri ɲɛma an bɛ se dakun min ma o ye yiriwa ni ɲɛtaa ye mun fɛɛrɛ dabaliw tigɛlen don walasa ka dɔ fara sɔrɔ sabatili kan. N'aw ye jateminɛ kɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ 2 3 ni 4 de bɛ yen n'i b'a fɛ ka kɛ fangatigitigi jɔnjɔn n'i ye lakana sabati physique il faut que jamanadenw ka se ka dumuni kɛ mun de bɛ ka kɛ bi Komatɛ segukan kun découragera a bɛ marché bi président yɛrɛ y'a ta l'UMPP a kun da tugura c'était le fleuron de l'industrie du Mali président bɛɛ bɛ taa yira président kura min bɛna visite la Mali la a tiɲɛna a wulila sisan a ko de l'investissement personnel du président les rails arayi min bɛna bi taa Kayi arayi kɛfɛ 50 mètres bi 5 de kan ka bila dɔw sɔrɔla min nana fɔ k'ale ye élu de a ye 40 feere ka to 10 na o 10 fana comme Balaba y'a fɔ ye ko Mali tɛ segin a nɔ na u taara sojɔ arayi kan o tuma banna bi a bɛ segin nɔ na dɔɔni dɔɔni an ka kɔɔri an b'a fɛ ka usine kɛ k'a caman jɔ Mali kɔnɔ les minerais sous la terre Maliens y'a fɔ il faut que l'or du Mali brille pour le Mali on a fait les assises qui ont demandé l'audit du secteur minier président y'a kɛ bi caman bɛ yen min bɛ mankan la an b'u kalama u bɛ k'u ka permis feere dogo la o mais u bɛna n'u y'a feere n'u ye wari dɔ sɔrɔ u bɛna meeting kɛ k'an lasira ma si t'an lasira o ko e bɛ transition nɔfɛ n bɛ segin nɔfɛ saya kana na dɛ ne ye ressources minières ɲɛmɔgɔ dɔ sɔrɔ a nana ne fɛ il était en culotte n ka bureau la n ko taa ka bɔ n ka bureau la e ka jamana la i bɛ taa premier ministre fɛ nin cogo la o ko ministre ma a reçoit aw bɛ to ka pourcentage min di Mali gouvernement la a ye taa y a le nouveau code minier a ye taa n'aw bɛnna o pourcentage la o bɛ di Malien n'aw ma bɛn ma halas i ka minɛnw cɛ ka bɔ n ka jamana kɔnɔ a taara ministre ye wele o dugusɛjɛ k'olu bɛnna kan ko alhamdulilahi rabil alamin olu m'a fɔ k'an tɛ se a la o parce que n'i ye cɛ jɔlen sɔrɔ ɲɛmɔgɔya la i bɛ tile an ka président tilelen don an ministre tilelen don donc minnu bɛna baara kan fɛ obligelen don ka tile n'a bɛɛ tilela jamana bɛ taa ɲɛ bɛɛ nafa bɛ bɔ a la c'est comme les gens qui disent que baara ka d'u ma mais ministre tɛ se ka baara di o ministre bɛ se ka baara di o ye fonction publique
hali ola un recrutement minké, la fonction publique, le SNJ, les concours, ça fait des années. Mali là, il wari de Sara. Il t'a donc c'est tes études qui font te faire réussir. Mogo mi recommandé ani bimbi jufala. O banao. O fana kera. Bara mimbadi. Jamana ka bara ikate katika experience ke ka bara keo. Jamana ti se ka bara di bema. Maliden caman be olu bu u demerede. Ciya ci mununa o caman be ke ni kuranko yi. Ministre kuranko bilama abe cogodi. Ne koni dalen do président la. Edem koina ne kumana malien yi beyami. Ministre de l'énergie yere kumana. Ko président yere ya dossier ta abe kadla. Ne bafo akada président la. Parce que ne tato Niger aye camion fla ayo soro. Solution chaman be ka boloda. Président yere te sunogo parce que aba don tigi hali anye kidal mine domina anga feti maseka je courant ko dindira. Et puis transition ka soutien baw chama oye jamana dewe c'était chama ye. Donc an yere ba don. Si président beto kafo, le centre de gravité du pouvoir de la transition doit être le pouvoir. Donc à l'air ba don. Ko namba fe fanga inka sinsi kuranko inka nyana bo jona nin dossier ina hali ateme ne dalendo ala hali ateme abena nyana bo Mali ani a denw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ baara la ni jɛkulu b'u bolo n'o ye syndicat jɛkulu ye a ye bɛnkan dɔ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ ko min ma pacte de stabilité o bɛnkan ye wariba de kan ka don a la syndicats ye mankan suma sigi kɛlen bɛ k'aw lajɛ yala mun y'aw bila nin baara in na an ye bɛnkan min ta a se b'an ye wa nin bɛ kuma in daminɛ fɔlɔ ka syndicats fo parce que an ka soldats bɛ kɛlɛ la don min na n bɛ ale de don o don mankan kana wuli jamana kɔnɔ parce que ni soldats bɛ kɛlɛ la n'a fa n'a ba n'a muso n'a denw tɛ lafiya a tɛ se ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛ. Donc Mali syndicats, ils ont fait acte de patriotisme. Dominant les a signé ya, ma caman kuma dala o. U y'u ka fɛn bila kɛrɛfɛ dɔɔni. Fo an ka lakana ko ɲɛnabɔ. Mali la, économie min kɛra pendant la transition, milliard 300. Maa si ma sigi n'a ye ko bɛ se ka kɛ Mali la. An ye gestion yɛlɛmara. Gaspillage min bɛ kɛ an y'a yɛlɛmara. Miseli fila, an ye 300 in fara saraka don min na. Président ko ma ko embargo bɛ yen sisan. Maliyɛnw ka résilience bi. A fɔ ministre ye ko fɛn tɛ n'a fara u ka sara kan. Foyi ma sara ministre si ka sara kan hali bi. Tɔw b'a sɔrɔ ministre t'a sɔrɔ. Ministre t'a sɔrɔ. Minnu bɛ taa mission la kɔrɔlen ni mission nana dɔrɔn ministre bɛ taa o tɛ yen sisan n'a nana ne yɛrɛ b'a lajɛ a kan ka taa ou bien a man ka taa ni ne m'a faamu ne bɛ taa n'a ye président fɛ président bɛ service de sécurité ani affaires étrangères lajɛ nafa jumɛn de baara Mali fɛ ni nafa ba t'a la ne yɛrɛ bɛ ministre wele k'a fɔ k'a ka nin dabila donc o économie o sugu n'a sugu caman de kɛra. Mais an t'a fɔ parce que ni bɛ ɲɛmɔgɔya la i bɛ baara kɛ fɔlɔ o ne filɛ nin ne ye premier ministre ye don dɔ la ne kan ka taa Gao je crois ministre caman kun invitera mais an ye dépense lajɛ min bɛ n'a kɛ pour leur arrivée o président ye wele ne taara fɛ an yɛrɛ y'a jate il y a des ministres qu'on a laissés en plein vol wa ma parachute di ma ne y'u wele n ka bureau la ko e tɛ taa Gao tuguni a ko cogo di k'ale y'a fɔ k'a travailler ne ka ga n ko a f'u ye ko gɛlɛyara e tɛ se ka taa garde corps tɛ taa foyi tɛ taa ministre ko vraiment ni Mali ko don il y a pas de problème. Moi j'étais dans le gouvernement kɔrɔ in n'u fɔra dɔrɔn ministre bɛ dimi a bɛ premier ministre
n'a bɔra ba ni kɛrɛfɛ ka taa a t'a fɔ an ye n'a bɔra bureau la a bɛ taa ko min d'a kan yanni a ka taa ka bureau la a ye bɛɛ wele le dialogue entre malien min bɛ kɛ kɔrɔlen ye malien min bolo b'a la min sen t'a la min bɛ kɛrɛfɛ a y'a wele ka na o il y a des gens qui sont bien dans les périodes de paix quand il y a la guerre ils sont pas là-dedans o fana y'a ka caractère ye donc an ka hɔrɔnya ala barika la a seginna ka ban maintenant pour que a ka kɛ ɲɛdimi ye maliyɛnw bɛ k'a ye u b'a ye dɔrɔn armée fana juge fana ko k'u b'a fɛ ka monter en puissance o juge fana ko non k'olu fana bɛ monter en puissance de ko l'armée kɔni l'armée dɔrɔn tɛ yen fo journaliste yɛrɛ ko k'olu fana bɛ monter en puissance ministre de la communication kɔni ma n'olu ma monter en puissance n'olu jiginna o ma ɲɛ an ma dɛ n'u kumana i bɛ nin yɛrɛ ɲini k'i bɛ nin yɛrɛ ɲini n k'a ma monsieur le ministre an bɛ nin fara ministre de la justice kan bi bi in na aw kɛn bɛ ka yɛlɛma jumɛnw de boloda seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na ka na bila farikolo ɲɛnajɛ la seko ni dɔnko baara min bɛ k'a la i y'a dɔn il y a le ministre de l'enseignement supérieur la recherche scientifique et le ministre de l'éducation kɔsan in la an ye jateminɛ kɛ min kɛra mali ka école la san 30 kɔnɔ min ma kɛ ka ɲɛ min tiɲɛna min ka ɲi miseliya fila n b'o d'aw ma an ka école la an b'a dɔn waati dɔ bɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ yen min kan ka taa 3e année la direction de l'école y'a yamaruya di écoleden dɔ nan'i jɔ k'o tɛ kɛ kabini waati jumɛn école la écoleden de bɛna décision ta min bɛ passer première année min b'a passer 3e année la o kɛra Mali la ou bien dɔ bɛ quota ta minnu kan ka passer u bɛna bi directeur ma n'a ma passer min bɛna directeur sɔrɔ o y'a kungo ye ou bien an bɛ taa université an bɛ taa sɔrɔ ko coupe ani fusil ani fɛn dɔ sigilen bɛ o ye écoleso ye donc ministre de l'enseignement supérieur ministre de l'éducation k'u bɛna yɛlɛma don ninnu bɛɛ la mais an b'a kɛ dɔɔni dɔɔni parce que an ka maliyɛnw la faamu parce que ni ɲɛmɔgɔw ni y'a dɔn politique mɔgɔw bɛ de orientation di jamana la ni ko tiɲɛna ka se yɔrɔ dɔ la a bɛ mɔgɔw bɔ a la dɔɔni dɔɔni donc tous les ministres qui font les états généraux l'éducation l'immigration la jeunesse ani to a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di président ma service dɔw bɛ président kɛrɛfɛ min b'a fɔ le comité de mise en œuvre des résolutions des assises nationales parce que assises nationales de ye états généraux ninnu ɲini donc o groupe nin ka baara ye mun ye i y'a dɔn assises nationales la résolution 517 o de bɔra assise la résolution o résolution la a y'u bɔ ɲɔgɔn na dɔ bɛ yen min kan ka kɛ ka ban transition kɔnɔ dɔ bɛ yen min bɛ daminɛ transition kɔnɔ mais a tɛ ban transition kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen fanga kura de bɛ n'u ta an y'u bɛɛ seere u bɛ président bolo sisan président ye jɛkulu dɔ sigi kalo o kalo gouvernement bɛ nin sigi i n'a fɔ écoledenw aw ye baara min kɛ an b'a jira an sera ka min kɛ pour que ni transition banna le président Assimi Goïta ka se k'i jɔ maliyɛnw ɲɛna aw ye min ɲini assise la o filɛ nin ye ne sera ka min kɛ ne ni n ka gouvernement o filɛ nin ye an ma se ka min kɛ gouvernement kura ba ta baara bɛ kɛ nin cogo de la bi ministre ɲɛma an sera an ka kɔrɔfɔ dakun laban ma n'o ye yɛlɛma kuraw ye yɛlɛma kura minnu bɛ sen n'an ka jamana kɔnɔ kabini cɛmancɛ fanga taabolo latilenna ka na se bi ma an bɛ don min ko bi walima an bɛ waati min ko sisan yɛlɛmaba minnu kɛra jamana kɔnɔ a ka ca nka a fanbaw ye jumɛnw ye yɛlɛmaba min kɛra a fɔlɔfɔlɔ ye assise nationale de la refondation assise kɔnɔna la fɛn caman bɛ yen i y'a dɔn mankan in bɛɛ wulila élection bannen ko 2020 donc an ko pour que mankan kana wuli jamana kɔnɔ tuguni élection kɔ parce que opposition b'a fɔ ko fanga ye élection juin donc élection in ka di mɔgɔ min ma qui est indépendant organe unique indépendant de la gestion des élections o créera
o créelin kono mangan caman wulila mais ne to mangan la dɔw yɛrɛ kun b'a fɛ premier ministre ka démissionner waati la dɔw taara radio la ko premier ministre yɛrɛ tɛ malo n'a bɛ malo a kan ka démissionner maloya t'a la mɔgɔ minnu b'o kuma fɔ ne yɛrɛ t'u lamɛn parce que u t'a dɔn an bɔra yɔrɔ min na jamana kɔnɔ n'aw ma ko to ɲɔgɔn ta la aw tɛ taa ɲɛ o alors que le président le chef suprême des armées ani soldats n'i y'a fɔ bɛɛ ɲɛna tant que an ma Kidal minɛ maa si tɛ n'a mɛn ko dɔ kɛra ko ma bɛn ne ma parce que Kidal minɛni ani soldats dɔ bɛ ka sa ka faga dɔ bɛ sa kɔrɔn fɛ an bɛ politique kuma la Bamako ne de n da don a la an taar'o la fo Ala barika la Assisi nana yira réforme kan jumɛn de kan kɛ EJ kɛra réforme min bɛ ka kɛ a bɛra mais a kumaba la réforme de la constitution kura dilanna république kɔrɔ wolola a wolo sɛbɛn président y'a signé le 22 juillet 2023 kabini o sigira président bɛ baara kɛ n'o constitution ye o ye kelen justice fan fɛ pourquoi ne y'a fɔ sisan caman yɛlɛla que la justice veut monter en puissance n'i ye juge ka discours lamɛn ne taalen o don u ka rentrée judiciaire la fo ne y'a fɔ n ka cabinet k'u ka discours bɛɛ ɲini k'u ci ne ma ne yɛrɛ bɛ n'u ci di après n b'u mara k'a lajɛ u bɛna baara min kɛ dossier dɔ bɛ yen Mali la maliyɛnw ɲɛna maa si tɛ se ka maga a la a bɛ justice bolo bi o donc n'i b'a fɛ transition in ka ɲɛ fɛn ka kɛ a ɲɛ ma hakɛ man ɲi donc président ko ne ma an tɛ mɔgɔ tɔɲɔ mais k'i y'a fɔ k'i bɛ maliyɛn ka nafolo ta ka k'i sago ye o kɔni banna maintenant ni mɔgɔ dɔ tɔɲɔra n'a dɔnna o bɛ bila ne filɛ nin ye maa caman bolila ka na ne fɛ ne ka balimaw ni dɔnnibagaw n k'u ma hey justice l'armée ne tɛ n da don u ka kuma la refondation in kɛra maa caman yɛrɛ o début u dabali banna ko ni mun bɛna refonder ne ye mun ko refondation tuguni fo an bɛ gouvernement sigi don min na an ko ministre de la défense ministre de la justice ministre de la refondation et an ko jɔn de bɛna kɛ ministre de la refondation ye maa si t'a dɔn n ko Ibrahim Kasame e bɛna kɛ ministre de la refondation non k'ale t'a fɛ ka don gouvernement la k'ale ma kɛlɛ kɛ place kɔ ko hey ne ye premier ministre bɛ coordonné ne tɛna n ka temps bɛɛ kɛ ka expliquer mɔgɔw ɲɛna mun de ye refondation ye ni refondation ye e yɛrɛ ka na a y'a sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ e de y'a sɛbɛn donc e de bɛna ɲɛfɔ maintenant n'an ma fɛn min faamu a bɛna ne voir Ala barika la u b'a ɲɛnabɔ u mana ne voir en tout cas tuguni ka fɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko monsieur le ministre refondation ko an y'a faamu sisan donc il y a des grandes réformes stade min bɛ région la stade baw bɛɛ bɛ ka dilan sisan Tumbuktu stade min bɛna biennale habité o bɛɛ bɛ o commencera ka dilan donc chaque ministre est en train dans son domaine de voir a bɛ se ka min kɛ conformément aux assises de la transition donc an bɛ ko bɛɛ yɛlɛma petit à petit pour qu'à la fin de la transition ne y'a fɔ ka ban aw yɛrɛ ni Ala cɛ aw ka se k'a fɔ o ministre ninnu kɔni peut-être ne b'u fɛ peut-être ne t'u fɛ mais Ala ko tiɲɛ u y'u ka baara kɛ n'o sera ka kɛ halas maa wɛrɛ bɛ na parce que n'i nana place in na don dɔ la i bɛ taga o n'i ma bana u b'i bɔ yen ou bien i yɛrɛ bɛ sa dɔw yɛrɛ bɛ na donc n'i ye baara kɛ jamana y'a dɔn i ye maliyɛnw y'a dɔn k'i ye baara kɛ o bɛɛ bɛ bɔ bɔ. transition banni ko kuma i y'o fɔ a bɛ n bila ka sinsin yɔrɔ min kan o ye kalafiliko ye fanga ɲininaw kɔrɔtɔlen don kosɛbɛ u ko ko kalafili bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a sababu kɛ an ye base de données ko fɔ Mali ye a ka carte nina basew bɛɛ sɔrɔ n'o y'a jatew bɛɛ ye
yala o sɔrɔlen kɔfɛ kalafili bɛna kɛ don jumɛn? I y'a dɔn k'a sɔrɔ Mali kura biométrie ma kɛ don min na, o maa kelenw de bɔra k'a fɔ ko élection ka kɛ. Assise ma kɛ don min na, o maa kelenw de bɔra ko assise kana kɛ. Kɔrɔn fɛn ma minɛ don min na, o maa kelen de bɔra k'a fɔ ko an ka élection kɛ. N'an kun ye élection kɛ, o b'a sɔrɔ président 2-3 bolila o. Parce que caman hakilina ye u ka kɛ président ye k'u ka sago kɛ hali kalo 3 don. Après n'u bɔra u bɛ taga. An dun hakilina t'o ye. An kun b'a fɛ ka min kɛ, n'a kɛra, ni min bɔra fanga la, i taara i foro la, i taara i da, i k'i ɲɛ 2 datugu k'i da. Parce que i ye jamana baara. Donc, o maa kelenw Kidal minɛna ko kuma t'u da. U delila k'a fɔ ko élection ka kɛ. Sisan caman b'a fɔ ko kabini Kidal minɛna kuma t'u da u ka élection kɛ. Mali kura biométrie a caman kun t'a kalama. Bi maliyɛnw bɛɛ b'a dɔn. Je vais profiter en plus du président ka n ka spécialiste ninnu féliciter. O de b'a yira ko le Mali impossible n'est pas malien. An ka sɔrdasiw ye min yira, bɛɛ ko ɲɔgɔn yira dans son travail. Vous avez vu par exemple l'industrie de l'intelligence artificielle. Ministre de l'enseignement supérieur a compte rendu quand il droit au conseil des ministres. Ko concours ba minnu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ, les Maliens sont parmi les uns des meilleurs. Kabini y'o fo, décision taara sur place. Président Foucault centre in ka sigi, a première pose bilala o. An t'a dɔn ko résultat bɛna dans 10 ans, dans 15 ans. Lakana ko a ɲɛnabɔra en grande partie. An bɛ ka économie l'attelé en grande partie. Élection, que l'élection soit 1 mois, 2 mois, 3 mois, qu'est-ce que ça change dans la vie d'une nation? J'ai dit le président là, il faut que les Maliens lui fassent confiance. Président Koni Sissa, a ka instrument de navigation bɛ ala y'u d'a ma. Maintenant, ale yɛrɛ ka ko la bɛ ka ne wele, ka gouvernement wele k'a fɔ k'a hakilina ye nin. Min bɛ ne hakilila a bɛ n bolo, mais ne t'a fɛ k'a fɔ ye, n b'a fɔ président de fɔlɔ. Ka kɛ ni waati kɔni ye an b'a dɔn caman bɛ yen k'a fɔ ɲininkali caman wɛrɛw bɛ yen nka waati ni baara bolodacogo kama an bɛ sɔn ka bi taa ɲɔngiriya o la ni folikan b'i bolo ka lase jama ma yanni an ka kɛnɛ wuli. Folikan min b'i bolo o ye k'a fɔ maliyɛnw a ye da aw yɛrɛ la. N'aw dalen don aw yɛrɛ la, aw bɛna min kɛ, Africains dabali bɛna ban. Aw bɛ san dama dama bɔ, aw min bɛ salle kɔnɔ, aw ni Ala cɛ. Jɔn de kun miiri k'an bɛna Kidal minɛ? O ka dɔgɔ Mali la, mais a kɛra. A bɛ san dama dama bɔ, jɔn de y'a fɔ ko AES bɛna créer? A créera. A bɛ san dama dama bɔ, bɛɛ bɛna i sen nɔrɔ Mali la, c'est les paillasson. Jɔn de y'a fɔ ko Mali de bɛ mise en garde ko ni min sera AES jamana kelen ka kongolo ma, ko bɛna kundigi. Mali y'a kɛ. Donc, a ye da aw yɛrɛ la. A filanan, an ka l'armée, les militaires maliens, jusqu'à l'éternité, fo diɲɛ ka wuli, a ka tɛ k'u tanu. Minnu y'u ni di pour que an ka se ka sigi ka kuma bi, ne b'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛna sɔrɔ pour que u denw u mɔdenw bɛɛ ka nin sigiyɔrɔ la k'a to don dɔw la dans les années 2012 2020 n fa u mɔkɛ a sara pour que ne ka se ka n ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ parce que olu ka baara tɛ ban c'est le seul travail n'i ka chef to k'i ka taa i bɛ taa i bɛ se ka sa min ko i tɛ se k'a fɔ k'i tɛ taa n'o banna le reste an bɛ Ala deli Ala ka sira ɲuman d'an ma amina. Ayiwa ministre Ɲama i ye foli di jama ma an fana bɛ foli lase ma waati kosɔn ani ɲininkaliw jaabi kosɔn ka foli di n baarakɛɲɔgɔnw ma Adel Samake ani Seydou Omar Traoré ka foli lase mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma gouvernement mɔgɔ minnu bɛ yan ani an ka jamana cakɛda ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ nin kɛnɛ in de tun sigira Mali kura taasira tako filanan na
walasa ministre ye dantigɛli min kɛ ka o kuncɛ ministre ɲɛmaa fɛ mɔgɔ mɔgɔ waati ta k'an lamɛn ani k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw kan bɛn waati wɛrɛ